di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la nkalon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la nkalon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la namara si kolonba o tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wele la dabali jugu kɛ mori o tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambe ala tanu ka barkada ka sadiki dawla so herama ka noy ala kirabai kisi ani nema baka ana somogo ani mawo ma di yutu nyonya foka ta jodon se ala ka nen aw bela jelenye o jamakulu sanu mainfe amba wala duniya ka fo bi wajulu kene kono ni anye Bamako hippodrome alendolanci tere baka ben utkalo aletle shegima samba fla ani muga ani fla o min bena muharram kalo aletle kononton o doma kaini tletana suye o min ye dombaye silameya konnana ni anko amako ashura ni kana sanumamba min fleni abella ben jamiyatul ansardin international fadife sango san ka kaini ni wati ni min menyenemaya anga mali ho conseil islamique nyemoro bafe Bahauddin Kamaluddin Shamsuddin Fakhrul Islam As-Sayyid Sharif Usman Madan Haidrai kayni nyinantai ala sonama barakun folo nundona ni ankramogo ani ankramogo din As-Sayyid Sharif Ahmad Tijan aleka dakur nyeflay yani ankramogo As-Sayyid Sharif Usman Madan Haidra ka kenesro ngani ala sonama dona na tawla ana oyra awla sigida werela ga krenkrenyala anfanan karamogo Sayyid Sharif Usman Madan Haidra kelen ko ka kenesro polikaw ni duwaw bela jelen ko fe islameya jugu nyumaya o minya daro gese sambinani aniko adadona o kuma wala ka wala likeola ay blasral kren ta ka nyesin doni kelawma o ku jojoro la wasa ni dine sanuman bay aka se ka nyenemaya ka tase ladala aka sigu konnana abe blasral kam min ta ka nyesin anga famawma no e famaw ka kadoyi an karamogo Sayyid Sharif Usman Madan Haidra نينا أشورا 2022 أكنكا من صلى الله أنا جيكا نيمدا أوفي. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم. ka ala barkada ka ala wale mando Allahu akbar ka solanga kiraba ka ni Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka soli asodunge sanman kan ka soli aka sahaba nyumon kan Allahu akbar nambora e ka nga foli nyensini islamé jama bere jelema Allahu akbar gailamne suina nam Ambi Ashura la 2022. Le 7-8e mois. Nam. Ambaufo. Suina. Shubado. Tiens. Slamé oye jate mi mine ka ku ka sanyele me. Ni enflé au sang kalo folola. Nam. Osigi ni no benat le tanshuma Allahu akbar sigatalla comme abeba kalama Ashura fembado tiens hadisa ubi namu minu nya foniat le kelesu baraju forola namu lukabo sigatalla mana san avla yele meni kalola Allahu akbar olambi fulo ka dugaw de ke inshallah sami nala ya yirana ni ala ka ka nga here san yi amin amin ala so toro ba kono ala ka nyoni ka bo anka amin amin ala so shi kenaya labango nyuma ni bebe ala de bolo ala ko danaw ma amin amin ala so ala ka ke banaw kenaya san yi amin amin ala ka ke geleya wuli san ye amin amin ala ka ke anga hamiu dila san ye amin amin an b'an ka jamana kalifa ala ma inshallah
ala ka jamana in kɔlɔsi Amin. jamana in denw ala k'u kɔlɔsi Amin. minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan ala k'an n'u kɔlɔsi Amin. o kɔfɛ Nam. an ka sous-région Mali ni jamana minnu bɛ danbɔ Nam. hali ani minnu tɛ danbɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ Amin. Ala ala ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ a bɛɛ kɔnɔ Amin. bɛɛ kelenya o ye ala ka ɲini ta de ye ala k'o nɔgɔya an ye Amin. o kɔfɛ Nam. su in na an tɛna taa ni a ye yɔrɔ jan Ay, Allahu Akbar. an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin kɔrɔlenw dama de la Tiens. kɔrɔlenw dama Allahu Akbar. kura tɛ silamɛya la dɛ Ay. i bɛ se k'a fɔ ko ne tun ma nin den mɛn n'o tɛ a bɛɛ fɔra Allahu Akbar. O tiens. wa a man ca yɛrɛ Ay. n b'a fɔ a ye siɲɛ caman silamɛya man ca Ay, mancha. n'ala ko an bɛ ka kɛ silamɛ ye n'a y'a caya an kan an bɛ dɛsɛ Sikatala. Aydra. ala ye min fɔ Namu. kira ye min fɔ ne bɛ dan ye ala ko cogo di Namu. a ko silamɛya man ca dɛ Ay. الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا Allahu Akbar. kira ye mun fara o kan kira ko sɔlɔ silam qul amantu billahi summa istaqim Allahu Akbar. Aydra. silamɛya banna pewu Tiens. Sikatala. a banna Pew. ala ko cogo di ko silamɛw de ye mɔgɔ ye ale ala mago bɛ mɔgɔw de la Namu. ale ala ɲi ye mɔgɔw de ye ale ala teri ye mɔgɔw de ye Nam. minnu ko anw dara ala la an kɛra silamɛ ye k'u ma da o ma dɛ Ay. u y'u tile Allahu Akbar. k'u y'u tile Tiens. kɛlɛ bi ya de Sikatula. a ye dara fa neni a y'a ba neni Namu. a ko seli yɛrɛ t'a la Siga. a ye wuli dɛ a bɛɛ bɛ yan de Allahu Akbar. Sikatula. Aydra. Allahu Akbar. a ye dara ko seli la tan e ye ne ka misiri jɔ wa Ay, amajo. i b'a kalama Ay, ate foi kalamala. cɛpɔ Aydra. an tɛ segin an kɔ koyi Ay. jinɛ ka fara adamadenw kan u ka seli kɛlɛ kɛ anw b'an kɔ sɛmɛ ala la ka seli kɛlɛ kɛ Tiens. seli fuyi galonfi Allahu Akbar. Aydra. Siga. Zamzam. Allahu Akbar. seli in yɛrɛ min b'an bolo est ce que o yɛrɛ do bilen wa ne m'a fɔ dɛ Buhari de y'a fɔ Tiens. Sikatala. Buhari de ko Nam. ko ala kira ka sahababa dɔ bɛ yen ko a donna kaso a bɛ ka kasi Nam. ko dɔ nana a ɲininka ko e bɛ kasi mun na Sigay. a ko an ye kira ka sira dɔ ni fɛn o fɛn ye ko a bɛɛ bila Allahu Akbar. o ko a ma ko seli dun Nam. ko hali seli kɛ ko a ye yɛlɛmɛ min don o la ko a yɛrɛ y'u ɲɛ to o la wa Tiens. Sikatola. Aydra. k'u y'o fana yɛlɛmɛ Allahu Akbar. ayiwa Ayidara m'a fɔ dɛ Ay. Sohihu Buhari Allahu Akbar. a b'a kɔnɔ tan Tiens. Sikatala. ko seli yɛlɛmɛna Allahu Akbar. o dama tɛ u ka karamɔgɔba dɔ fana y'a fɔ Namu. Ahmad bin Hanbal Allahu Akbar. a ye Ayidara lamɛn Laminin. Ahmad bin Hanbal ye suna filanan mɔgɔw ka karamɔgɔba ye Namu. karamɔgɔba Allahu Akbar. a y'i to kutuba la don dɔ la ka kule Nam. a ko ale Ahmad bin Hanbal kalenna ala la Allahu Akbar. ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko depuis mɔgɔ fitinin ma ko i bɛ seli daminɛ Tiens. ko fo ka t'i si jɛ Nam. ko ala ti arakan kelen minɛ a la Sigay. ko kira y'o fɔ k'o don bɛ na ko ale bolo ko bi de don ale Ahmad Hanbal tile bi ko o de don Allahu Akbar. mais i b'a dɔn Ahmad bin Hanbal tile ni bi cɛ san 1000 ni kɔ Sigay. Allahu Akbar. a ko seli fu min bɛna kɛ ni kira ko a ti minɛ dɛ Nam.
ko ale bolo ko bi de don. Allahu akbar. Aïdra. Mais nin kuma in fɔli ani bi san ba kelen ani kɔ. Allahu akbar. Aïdra. Ati yɛlɛma o. U ka jugu ne de ma o. Wallahi. N'o tɛ Seydina Umaru u ma fɛn fɔ o ye. Ayi u y'o to yen. Seydina Umaru ye min fɔ selilaw ma ni n'an bɛ n'a ye. Allahu akbar. O ye Umar de ka kuma ye dɛ El Farouk. Ne m'a fɔ dɛ Farouku de y'a fɔ. Siga t'o la. U bɛ Umar kɔni dɔn. U b'o dɔn. Ayiwa Seydina Umaru y'a fɔ don dɔ la a donna misiri kɔnɔ ka silamɛ kolo gɛlɛnba dɔ sɔrɔ yen a bɛ ka seli n'a selila a ɲɛji bɛ jigin a bɛ kulo a b'a kunbere minɛ a bɛ yɛrɛyɛrɛ a bɛ kasi Umaru nan'i bolo da a kɔ kan ko cɛ kɛnɛma bɔ misiri kɔnɔ bɔ siga t'a la. mɔgɔw ye Umaru filɛ Umaru kun ye gɔɲɛ de b'a bolo ni n'a fɛnɛ dɔrɔn a b'a susu kun El Farouk bɛɛ b'a dɔn mais a hinɛna nin na se yen a nana kɔ gosi ko wuli ka bɔ misiri kɔnɔ mɔgɔw ye Umaru filɛ a ko n'i bɛ siran Ala ɲɛ dɛ i b'o k'i ka so seli kɛ yan i ka taa nka jagoya kasi ni yɛrɛyɛrɛ o k'i ka so bɔ. Allahu akbar. Abani. Allahu akbar. Ngu ma foyi fɔ Umaru ma. O y'a bɛɛ da Aïdara kan o ye Umaru bila. Wallahi. Seydina Umaru ale ko mɔgɔ si ka seli kana aw nɛgɛ ka mɔgɔ birilen ko a bɛ seli kojugu a ti misiri yɛrɛ bila a ye o ye a ɲɛji bɛ ka jigin misiri kɔnɔ ko a y'a tigi to yen ka a kana cɛ si filɛ ko a b'a ni silamɛya kɛɲɛ ka seli kama a kana cɛ si filɛ ko a b'a ni silamɛya kɛɲɛ a ka sun kama ko i k'u to yen ko i bɛ min lajɛ ni cɛ kumana a bɛ mun fɔ c'est-à-dire a bɛ tiɲɛ de fɔ nkalontigɛla don wa a y'a dɔn ni mun ye ko a banna n'a ye layidu ta a b'a dafa wa iza utumina a da ni dara la k'i ka gundo kalifa ma walima k'i ka nafolo kalifa ma a b'a jɛlen d'i ma a t'i janfa fiyewu a bɛ kitabu min kɔnɔ makarimul akhlaqi li kharaiti a juzu'u fɔlɔ page numéro 579 a yɔrɔ dɔnna Allahu akbar Aïdara sige a ko fana yɔrɔ wɛrɛ la ko Umaru b'a dafa ni min ye ko a ko wa fana i k'a tigi jate minɛ n'a hamina ko a bɛna Ala kota Ala bɛ kuma fɛ a b'a dabila a ti sɔn ko a ka silamɛ jate ta a y'a faamu Seydina Umaru ko a kana da mɔgɔ si la ko a b'i seli nafigi dulokiba don n y'a fɔ ye a ye kuranɛ bɛɛ lajɛ k'a sɔrɔ seli ma di silamɛw ma nafigi tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ mais tuma min na seli dir'u ma Ala sɔrɔla ka nafigi finw tɔgɔ fɔ k'u bɛ ka seli kafiriw don sura Tawba lajɛ kuranɛ sura Tawba c'est-à-dire mɔnɛ min bɔra an na a b'a dɔn bilahi silamɛya ye tiɲɛ ye n'o tɛ ɲansɔrɔw ye dɔw wɛrɛ ɲini a non k'i ka lahara bila danger la non a ɲɛ ɲini i ye tiɲɛ sɔrɔ yɔrɔ min na t'a ye mais an ye tiɲɛ sɔrɔ min kuranɛ kɔnɔ o kana tile la dɛ u mana a girin ka taa ka kule cogo o cogo u bɛ tila ka fɛɛrɛ minɛ somtul afwa aw somtul aswadi laysa bi manzalati wala nabhul qilabi bi qiyada Allahu akbar Aïdara ni saya dade o t'a dɔgɔya
ni wulu kulola o t'a kɛ patron ye. Allahu akbar o cɛ. Zamzam. A y'a t'u ka kulo. Tiɲɛ siga t'a la. mais ko bɛ laban Ala ta la. O bɛ kɛ. Aïdara. A y'a t'u ka kulo. n'u kulola ko bɛ laban Ala ta la ka na siga o la fiyewu. Allahu akbar o cɛ. a ko cogo di Seydina Umaru n bɛ segin a ka kuma kan fo i kana da maa si la ko a bɛ seli. Allahu akbar. Seydina Umaru de bɛ ka kangari da anw ye. Tiɲɛ. parce que a b'a dɔn seli ye min ye. Tiɲɛ. nafigiw ye seli kɛ min ye ale b'a dɔn. Tiɲɛ siga t'o la. k'i kana da maa si la ko a bɛ seli. Allahu akbar. wa i kana da maa si la diɲɛ kɔnɔ ko a bɛ su. Allahu akbar. wa i kana da maa si la diɲɛ na k'a fɔ a tɔgɔ ye di walakin iza hadasa ko mɛ n'i bɛ fɛ ka da cɛ la ko silamɛ ɲuman don ko i k'a jate minɛ n'a kumana a bɛ mun fɔ. Allahu akbar. hali kafiri ka kusa nkalontigɛla ye. Tiɲɛ siga t'o la. bilahi. jurumu bɛɛ ka jugu. mɛ u nana an b'a Ayisata ɲininka ko mɔgɔ muso b'a cɛ dɔn muso b'a cɛ dɔn. Wallahi. ko Alakira sɔlɔ silamu fɛn jugu si kuma d'a ye ko mɛ mun kun ka ko a ye ka tɛmɛ jogojuguya bɛɛ kan. jogo jumɛn kun ka ko a ye ka tɛmɛ jogojuguya bɛɛ kan. Allahu akbar. an b'a Ayisa ko nkalon. Sigi bali. silamɛya tɛ dɛ hali hɔrɔn kafiri tɛ nkalon tigɛ. Allahu akbar a t'a tigɛ. Sigi. hɔrɔn kafiri tɛ nkalon tigɛ. ayi a t'a tigɛ. aw ka mɔgɔkɔrɔbaw ɲininka an fɛ Mali la yan. Naamu. walahi an ka mɔgɔkɔrɔbaw ka kale ni da kun ye i ka tigɛ na. Allahu akbar bali. o y'a sɔrɔ misiriw ma caya tan dɛ. cɛw tun b'u kale de ko i ka tigɛ na. wa i b'o sɛgɛsɛgɛ fo ka t'i sa i tɛ tigɛ a la. parce que tigɛ na ni i k'a faga o de ka fisa i ka tigɛ a la. o y'a sɔrɔ misiriw ma kɛ ten. mais anw ka alimamiw bɛ ka nkalon tigɛ bi bɛɛ tulo b'a la. tiɲɛ kɛnɛ kan. zamzamiw. Allahu akbar. la ilaha illallah. Muhammadu rasulullah. Haydara. Alakira ye nkalontigɛla danga k'a fɔ ko n'i ye maa ye a bɛ nkalon tigɛ ko a fɔ a ma jahanɛmɛ wulu filɛ k'i kale Ala la ko jahanɛmɛ wulu filɛ ko i kana kale saraka bɔ. wulibali. alors mais karamɔgɔ yɛrɛ de bɛ ka nkalon tigɛ bi parce que aw bolo karamɔgɔw de don o de la an b'a fɔ karamɔgɔ n'o tɛ karamɔgɔ tɛ nkalon tigɛ. mais ni min ye arabukan fɔ dɔrɔn aw bolo k'o de ye karamɔgɔ ye. a yɛrɛ tulo b'u bɛɛ nkalon tigɛ k'a la. kɛnɛ kan. kira ko i ka wulu ka kusa ye ko parce que jahanɛmɛ wulu don. ko i ka sokɔnɔ wulu in ka kusa ye. ni jogo tɛ mun min ye. foyi walahi. an ka jamana bɛ dingɛ jumɛn kɔnɔ bi. a bɛɛ ye jogo ye. mɔgɔ kelenw ye miliyariw dun a caman. hali n'u ka denbaya y'a dun bɛɛ bɛ sa u tɛ se k'a ban. faso joli la. Allahu akbar. wulibali. mais u fɛn o fɛn bɛ don fanga na bɛɛ b'i kale de. tiɲɛ siga t'o la. k'a fɔ n b'a kɛ ka ɲɛ. mais u tila ka balo an joli la. o ti fɔ karamɔgɔ fɛ dɛ. a ye seli. walahi. a ye seli. ka seli min. kafiri kɔnɔ fɔlen haramu na e bɛ taa seli min. ale k'i sen bɔ a la. Aïdara. e bɛ taa seli min. ale sen t'a la. seyi u milika marajugukɛla cɛkɔrɔba in a n'a muso olu bɛ taa misiri jumɛn na. olu sen t'a la. Allahu akbar. u denmusow bɛ mun na. o dɔnnen don. alors kira ko maa o maa ye mara jugu kɛ ko Ala ye alijinɛ haramu i ma hali n'i sara alikaba kɔnɔ. sigi a bani. Allahu akbar. alors misiri cɛkɔrɔba caman u denmusow bɛ si min a musokɔrɔba caman u denmusow bɛ si min. yɔrɔ dɔnnen don. karamɔgɔw ko b'aw bolo lahara dɛ mais lahara tɛ dɛ a bɛ sa saraka minɛ na yan fɔlɔ. sigi. ka sɔrɔ ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ. Allahu akbar. wulibali. Allahu akbar.
aw sɔnna k'a da de ala ka dugukolo tiɲɛna k'aw ye kira ka représentant ye mina o wallahi c'est-à-dire kisa dɔ bɛ yen ne y'a fɔ aw ye ka kɔrɔ nka suna karamɔgɔba dɔ segira kisa in kan kisa in yɛrɛ ko tɛ dɛ a y'a laban ni kuma dɔ de ye n bɛ fɛ ka o de ta k'o yɔrɔnin dama fɔ vraiment a y'a laban ni min ye a ye ne bana ne delila ka kisa in fɔ siɲɛ caman mais n y'a mɛn ale da min kɛ a n'a y'a laban ni min ye n ma dan de sɔrɔ o la siga t'o la asilamɛw an kana kalan dɛ kalan ko tɛ an kana kalan mais anw k'an selila yɛrɛ u jogo lajɛ kɛnɛ kan muso fila b'anw selila u kunna wallahi kelen bɛ si ka kasi a bɛ tile ka kasi a cɛ koba ye a t'a sɔrɔ a bɛ kelen fɛ yen fo a nege bɔ b'o la o tɛ sɔn mais ni siri ko alahu akubar maa t'olu kɔn misiri kɔnɔ olu bɛ taa jahanama na ka karamɔgɔ da de ne ninnu to yen maa min y'i da de ala ka tiɲɛ kan kafiri ka kusi jogo tiɲɛna karamɔgɔw bɛ se ka min ye jogo la sɔrɔdasi kan kelen tɛ se k'a ɲɛ a dugu kɔnɔ polisiw ni gendarmew ta ye mun ye n'u ye so ye u b'a minɛ o tɛ n'u y'a ye wa n'u m'a ye dun a b'a ka sonyɛni kɛ ka taa mais karamɔgɔw bɛ se ka polisi bila so kɔnɔ n'a fɔ a bɛ sonyɛni kɛ sɔrɔdasi polisi bɛ file fiyɛ a kɔnɔ k'a to karamɔgɔw de bɛ se k'o kɛ mais ni bɛɛ y'i da de a ye seli de ka bon dɛ hali i satɔ ko i bɛ seli dɛ o b'a fɔ tan siga t'o la nin de b'an tulo kɔrɔ don o don ko hali i satɔ ko i bɛ seli d'accord i satɔ ka seli a bɛ faamu de yan n bɛ fɛ ka min fɔ n t'a nɛgɛ lahara aw ni ne bɛɛ bɛ jɔ ala ɲɛ kɔrɔ an dɛsɛlen an bɛ dɛsɛ yan fɔlɔ banaw bɛ na u b'i hinɛ minɛ ka taa se ni bɔli ma ka taa se i bɔli la i denniw n'i musow kɔrɔ k'i ka nafolo to i kɔ yan k'i ka forow to yen k'i ka mobiliw jɔlen to k'i ka se jɔlen to ka sange o bɛ sɔrɔ k'i cɛ sisan ka kaburu dɔw ma gɛn ka t'i da yan la ilaha illallah a ye mun ɲɛ o ye sisan i ye wari o wari sɔrɔ galo kan i bɛ taa k'a bɛɛ to yen k'i da de galo kan bɛɛ ɲɛ b'a la jogo tiɲɛna n kala n'an ma kalan t'a la an bɛɛ ɲɛ bɛ diɲɛ na bi hali n'an ɲɛ tɛ yɔrɔ wɛrɛ la an bɛ dugu min na an ɲɛ b'o la karew bi yan u bɛ wele de ko garabali saga tɛ feere garabali mais an tɛ foyi mɛn wajulikɛla caman fɛ ani alimami kutuba kalanna caman dɔ fa nɛni k'a kɔ don nɛni kan mais a ye jogo dilan bɛnkɛra kan ko an k'o to yen parce que sitani sera mɔgɔw la mais kira ko maa o maa ye mara jugu kɛ i denkɛw bi walimusow tigɛ i denmusow bɛ walicɛw bolo i yɛrɛ ɲɛ b'a la i b'a kalama k'i da de a kan kira ko alijinɛ haramuyala jugu t'e la i ti don la yadkhulul jannata sayyidul milka mara jugutigi si ti don alijinɛ na kumana n'u y'a nɛgɛn k'a kɛ ka misiri fa an ka dalilu de b'an bolo ala kira ko sahabaw ma don dɔ la a ko nin seli in dɔ bɛ fara a kan a ko misiriw bɛna jɔ ko i b'a fɔ Kisra faamaso i n'a fɔ palais ko misiriw bɛna kɛ ten k'u bɛna fa mɔgɔ la tewu k'u bɛna fa ko misiri ninnu bɛna fa tewu komi ale Muhamadu kalenna
k'a ta misiri kun na fɔ a laban ko cɛ kelen t'a misiri kɔnɔ muso kelen t'a misiri kɔnɔ min dan bɛ ala la walima min bɛ siran ala ɲɛ. sigei aydara wallahi bido ni ala kɛra ka kuma ye ko misiriw bɛna fa dɛ misiriw bɛna caya wallahi ko mɛ i ti ala ɲɛ siran ɲɛna kelen sɔrɔ kelen a misiri bɛɛ kɔnɔ. allahu akbar zamzamiyu allahu akbar ala ye min nɔgɔya ye o ye mɔgɔ buruja ye allahu akbar o de ma don o fana ka ɲi sigei ne y'o de f'i ye sa ka daden mɔgɔ bɛ taa kungo la ka na nka saw tulo k'a filɛ i t'o mɛn dɛ ayi o tɛ mɛn ko sa ka daden tɛ jasilen ɲɛ ye dɛ ayi o to yen n'a y'i sɔrɔ a b'i fa sigei a bani ko wulu ka kule k'o tɛ patɔrɔn ɲɛ ye dɛ n'i ko pa a bɛ boli tiɲɛ allahu akbar aydara allahu akbar n'a ye wuli bali a bɛ faamu kojugu n bɛ surakakɛ ka kuma yɔrɔ fɔ komi surakakɛ y'a yɛrɛ bɔ o fana ɲɛna parce que dɔnnibaw bɛ kuma ni hakili de siga t'o la surakakɛ in ne yɛrɛ ko muhamadu hasan misiri ale ye suna karamɔgɔba ye ne ye nin kisa in bɔ ka kɔrɔ mais ale ye jando n yɛrɛ la kɛ kisa in fɔtɔ kisa in ne y'a fɔ ne m'a fɔ abu hanifata ne ko shafi ne ye nin fila dɔ la kelen de tɔgɔ fɔ ko o de don mais ale kɛtɔ k'a fɔ comme mɔgɔw kelen bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ mɔgɔ saba ɲɔgɔnna de tɔgɔ fɔlen don k'o tigi de don o la ale ma sɔn ka mɔgɔ tɔgɔ ta ale ye mɔgɔ tɔgɔ ko bila ale ko silamɛ ɲuman dɔ a bɛ fɔ o ma ko tahafuz dɔnnibaw bɛ tahafuzu kɛ a ma maa tɔgɔ fɔ mɔgɔ comme déjà mɔgɔ kelen tɛ dɔ ko nin don ale sina ka tɔgɔ ko bɔ a ta la ko maa ɲuman dɔ comme ala kɛra de ko sallallahu alaihi wasallam ko ni maa o maa ye anw janfa o t'an dɔ ye siga t'o la alors ni kun jagokɛla de don diinɛ mɔgɔ min don jagokɛla don a bɛ jago de kɛ o jagokɛ in senfɛ a y'a gɛlɛya ka mɔgɔw ma a ko nin fini ninnu fini valeur ba dɔ bɛ yen a ko lebu b'a la a kana feere wa n'a bɛ n ka fɛn o fɛn feere ni lebu bɛ min na ko a yɛrɛ y'o dɔn a kana feere sannikɛla ma abada fo a k'a lebu fɔ maa o maa y'i tugu ka fɛn dɔ feere mɔgɔ ma ni lebu ye e bɛ lebu min dɔn lahara a ka janɛmɛ bɛ falen i ka alijinɛ na a kana sɔn dɛ a kana sɔn n'a bɛ feere kɛ dɔrɔn ni ɲuman don a y'a fɔ nin ye ɲuman ye ni deuxième don a fɔ deuxième don ni fiɲɛ min b'a la a fɔ sannikɛla ye n'i y'a namara k'a feere a ma lahara a ka alijinɛ e de ka alijinɛ bɛ d'ale ma i bɛ taa a ka janɛmɛ kɔnɔ a kana janfa kɛ feere la nin si tɛ fɔ karamɔgɔkɛ in ye nin gɛlɛya ka feerekɛlaw ma u kana fɛn ni lebu feere fini valeur ba dɔ bɛ yen ale wulila k'a bɛ taa seli walima seliji ta yan'a ka na yahudiya dɔ nana yahudiya olu y'a filɛ ye ko yahudiya ye kafiri de ye sa yahudiya ye kafiri ye o la fini valeur ba in lebu min b'a la ale ka feerekɛla y'o dogo k'a feere ni ɲumanya wari ye ko salasatu alafi dirhami 7,000 dirhami 7,000 a ye fini in feere yahudiya ma a b'a dɔn lebu b'a la dɛ mais ale bolo nin ye kafiri de ye n b'a feere kafiri ma kumana an yɛrɛ ka bamanankan la ko n y'a gosi ja i b'i yɛrɛ gosi de ale bolo a y'a gosi a ye 7,000 minɛ a condamné ba ko ni patron
Sheikh ko nana ni bi jaye tiɲɛ Sheikh nale ale ko ko nye fini feere ko i ko joli ako ko nya feere 7,000 dirhamu 7,000 Allahu akbar ako subhanallah sige ako ya feere joni ma ako nya feere yahudiya do de masa yahudiya de sige ako atara mi Allahu akbar ako ye fini minɛ atara Allahu akbar ale wulila k'a ɲɛɲini u ko ko yahudiya kɛ ni fini kun bɛ yan sisan ko nka k'u ka sɛrɛ wulila u taara Allahu akbar an karamɔgɔkɛ in taara i labɛn ka wari in ta k'a k'a kun ka yahudiya kɛ magwɛ tiɲɛ a sera dugu dɔ la a ye ɲininkali kɛ u ko k'u sira yan so Allahu akbar ko nka k'u taara sa dɛ sige an karamɔgɔ lahara ɲinina abani a bɛ fɔ cɛ minnu ma ko selilaw Allahu akbar aydra ninnu de bɛ wele ko selilaw tiɲɛ siga o t'o la tɛ birika wulila ni selila a ka haramuya tiɲɛ siga t'o la hasidi ye kafiri ye Allahu akbar o don n'i y'a kumakan mɛn dɔrɔn i b'a kalite dɔn tiɲɛ siga t'o la ni cɛ kuma n'i ɲɛna dɔrɔn n'i b'i yɛrɛ kalama i b'a kalite dɔn tiɲɛ siga t'o la a taara kun Allahu akbar tile sabanan a nana ko yahudiya kɛ ka sɛrɛ la Allahu akbar a ye ɲininkali kɛ u ye yahudiya kɛ jira a la Allahu akbar a y'a fo a ko e de tun ye sanni kɛ nin fini kalite in san ne ka mɔgɔw bolo 7,000 dirham 7,000 a ko Allahu akbar a ko ne de y'a san a k'u filila sige a ko mun na a ko lebu bɛ fini in na Allahu akbar lebu b'a la Allahu akbar n tile 3 de y'aw nɔfɛ nin ye i ka wari filɛ fini in man ɲi sige yahudiyakɛ ko a ma a ko nin ye kabako ye Allahu akbar a ko wari min filɛ i bolo wari ɲuman tɛ sige wari ɲuman t'i bolo dɛ Allahu akbar ne yɛrɛ ma wari ɲuman di i ka mɔgɔw ma Allahu akbar Ya subhanallah. Allahu akbar yahudiyakɛ ko mun ye bila nin na a ko an ka diinɛ sige aw ka diinɛ a ko ye diinɛ jumɛn a ko silamɛya Allahu akbar a ko silamɛya la aw tɛ fɛn jugu feere mɔgɔ ma ayi a ko an ka kira ko man ghashana falaysa minna Allahu akbar aydra i b'a dɔn sɔrɔ la cogo min na kira nana sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam sanji nalen don ɲɔ ɲiginnen don Allahu akbar mɛ ɲɔtigi kelen bɛ ka ɲɔjala kɛ sanfɛ pour que mɔgɔw k'a fɔ k'a jalen don sige kira ko juguman b'a jukɔrɔ sumalen b'a jukɔrɔ dɛ ko o bɔ ka bila a kan ko ni maa o maa y'o silamɛw janfa sanni feere la janfa o janfa na e t'an dɔ ye Allahu akbar aydra Allahu akbar ɲɔ ɲiginnen ni ɲɔ jala dama Allahu akbar sanji ye ɲɔ ɲigi Tiɲɛ. mɛ u ye jala kɛ sanfɛ kira ko non lebu de bɛ bange abani ni maa o maa y'an janfa i t'an dɔ ye sige ko ni hadisa in de kama ne ye tile 3 taama i nɔfɛ tiɲɛ siga t'o la a ko bɔn wari ɲuman filɛ nin ye min b'i bolo i b'o fili o man ɲi sige 7,000 dirhamu 7,000 ɲuman filɛ Allahu akbar a ko fili man ɲi a ko n b'a kolo fɛ ten a ko o t'a bɛɛ ye dɛ n don a ka diinɛ na ne bɛ sa o la sa subhanallah من الفرد من المهي من الناصر من الكافي من الساتر من المهي واحد لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اجرا الله اكبر an ka suna karamɔgɔba in
a kɛlen ka nin fɔ a ka mɔgɔw ye misiri kɔnɔ mɔgɔw kulo la wallahi a ko ta bɛɛ ye koyi a ko hakɛza intashara al-islamu fi kulli arja'i al-alami wa hakɛza kanat akhlaqul muslimina qadiman wa asbahat al-ana min at-turasi sigay abani Allahu akbar wala wallahi ne kun bɛ nin kuma den fila in dɔrɔn de nɔfɛ cɛ siga t'o la a ka nin kisa in bɛɛ kɔnɔ a yɛrɛ ye nin kuma den fila min fɔ hali bi ala ka mɔgɔw bɛ yen koyi u bɛ yen ayi a ma dugukolo ɲumanw tɛ ban kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli karamɔgɔ dɔ bɛ yan ne ka taabolo tɛ kelen mɛ n'a ye tiɲɛ fɔ a fɔ nin ye tiɲɛ dɛ n'o tɛ ala b'i ta tiɲɛ jahanama kɔnɔ hasidi ye kafiri de ye siga t'a la i y'a fɔ ala kira tun bɛ tanga ɲini ka bɔ nin jɛɲɔgɔn de tɔɔrɔ ma mɔgɔ min bɛ n ka juguman bange ka n ka ɲuman dogo ala n kisi u tɔɔrɔ ma a y'o lamɛn kɛ nin cɛ in wahabiya don mais malgré tout a ye tiɲɛ fɔ Haidara fana y'a ka tiɲɛ ta ayi n'i ye tiɲɛ sɔrɔ yɔrɔ min na a minɛ ye dɛ tiɲɛ kana tili la dɛ n'o kɛra i bɛ kɛ hasidi de ye n'i kɛra hasidi ye kafirilama bi sa surakakɛ tɔgɔ fɔ n ye Muhammad Hassan a ko cogo di a ko hakɛza intashara al-islam ko ni nin jogo ɲumanw de ye silamɛya carana fi kulli arja'il alami diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ko silamɛya ye diɲɛ minɛ n'a jogo de y'a jogo seli tɛ sun tɛ jaga tɛ hiji tɛ wabiyakɛ kumakan de ye nin mɛ a ye tiɲɛ fɔ dɛ a ko ni jogo ɲuman de ye silamɛya sera ka kɔ tigɛ ka ba tigɛ ka diɲɛ minɛ a ko wa hakɛza kanat akhlaqul muslimina ko wa nin jogo kelen na ko silamɛw jogo de tun bɛ tan ko silamɛw jogo de tun bɛ tan kadiman ko silamɛ kɔrɔw ko don la ilaha illallah muhammadu rasulullah haidara Allahu akbar Hasan ko kadiman ko silamɛ kɔrɔw de ko don wa asbahati la'ana ko silamɛya kɔni labana jogo labana bi mina turasi wala la ilaha illallah ko a kɛra a bɛ fɔ de a bɛ turasu de la sa ɲɔ tɛ a ti baara bilen ko silamɛ kɔrɔw de tun bɛ tan karamɔgɔ kumakan ye silamɛ kɔrɔw de tun bɛ tan ko nka ko bi jogo kɔni k'o tora n dalen la sa i bɛ walimɔgɔ dɔ de fɔ k'o tun bɛ tan mɛ k'a fɔ bi an yɛrɛ bɛ tan ko a tora n dalen la a tora an ka sɛbɛnfɛn kɔrɔw la turas laada kɔrɔw ko a farala laada kɔrɔw kan ko jogo farala laada kɔrɔ kan ala k'an n'aw dɛmɛ o de la ne bɛ kumaw fɛ n bɛ silamɛya yɛrɛ de fɔ aw ye an fa bɛ neni seli in na an ba bɛ neni mɛ ala b'a juge yanni an ka sa nkalonfi i kɔnɔ sɔsɔlen ye haramu na i bɛ taa mun na misiri la kira ko di la yaqbalillahu salata mur'in fi jawfihi haram ko haramu dɔrɔn bɛ maa o maa kɔnɔ ala mago t'i ka seli la ne y'a fɔ n ko sunamɔgɔw ka karamɔgɔba ko ala kira ko mɔgɔ bi i denmisɛnnin ma bi seli daminɛ fo ka t'i si jɛ ko ala tɛ arakan kelen minɛ a fɔ selilaw kuma an ka nin ɲɛɲini wa mun b'o kɛ de a fɔ karamɔgɔw kuma an ka jɔ o kan ka fɔ selilaw ye min b'o kɛ wa u y'a janfa dɛ mɛ jahanɛmɛ caman de bɛ lahara wali jahanɛmɛ bɛ yen n y'ala ka tiɲɛ dogo jahanɛmɛ bɛ yen i yɛrɛ ka baara kɛlen jahanɛmɛ bɛ yen
wali janame ye jumɛn i denw bila u ka cɛni kɛ i jɛna ni muso ye ɛri min ka di min ye o bi bɔ n'i nana minɛta bɛ yan ko a bɔra ko o tɛ dutigi ma baasi ye o de ye wali janame ye i bɛ t'o kɛ o ye deyusu de ye ko ala ka yafa kafiri ma lahara o ka nɔgɔ ala ma a ka yafa deyusu ma u ko deyusu ye jumɛn ko maa min ti keleya muso n'a denw na n'i nana ko jɛnɛba bɛ yen a bɔra koyi i bɛ taa n'i yɛrɛ ye parce que i muso bɔra a m'a fɔ i t'a ta yɔrɔ dɔn mɛ baasi t'a la o de ye wali janime ye ani denw bɛ ka tiɲɛni kɛ i b'a kalama i y'i da de i bɛ taa don a janime kɔnɔ o ye wali janime ye i yɛrɛ ka baara kelen fana o janime b'a d'a ma mɛ ala ka tiɲɛ dogoli o janime ni danga fara an bɛ ɲɔgɔn kan o janime ni danga faralen don ɲɔgɔn kan kumana a ye ala ka tiɲɛ mɛn mɛ ala ka tiɲɛ fana a t'i n'a fɔ k'i b'a sɛgɛsɛgɛ dɛ sɛgɛsɛgɛli t'a la o muso e b'a dɔn hali n'i m'a sɛgɛsɛgɛ i b'a dɔn walahi ne y'i to i cɛ kunna k'i yɛrɛ di wali cɛ wɛrɛ ma kabini a kɛtɔ i b'a dɔn ko nin man ɲi siga t'o la ni cɛ fana y'a muso janfa ka taa walimuso nɔfɛ walahi a b'a dɔn a kɛtɔ ko nin man ɲi siga t'o la o ye wulibali yɛrɛ ye mɛ o bɛɛ ko u b'an nɛgɛ a kana mɔgɔw jigi tigɛ ala ka hinɛ na ala de ye yafa masa ye n'i y'a sabu furulayi fɔ kulalo siɲɛ 12 ala bɛ yafa i ma d'accord mɛ kabini a fɔtɔ kunfin yɛrɛ y'a dɔn ko kafiri kuma k'a don siga t'o la ayi dalilu filɛ alimami min ko an kana mɔgɔw jigi tigɛ ala ka hinɛ na ko ala ye yafa masa ye mɔgɔ bɛ walejugu kɛ ala bɛ yafa i ma a ma nkalon tigɛ dɛ mɛ i ni ala cɛ a ka alimami falaku n'a tɛ alimami min bɛ bila a nɔ na ka mɔgɔw seli n'o y'a musonin ncinin tigɛ alimami yɛrɛ y'a dɔn ko a ka nayibu ko a muso b'a ka nayibu bolo alimami ka mankan kɛ misiri welelaw ka na alimami sabali nayibu seli o seli a bɛ asabufulayi fɔ a to a bolo fɔlɔ ala bɛ yafa a ma a y'a lajɛ o bɛ laban cogo di ale min ko ala bɛ yafa dɛ a bɛ maa fa walima a k'a ka misiri bila kumana fɛn min tɛ tiɲɛ ye ka n'o don mɔgɔw hakili la jurumu bɛɛ b'a dɔn an bɛ jigi bɛ ala ka yafa de man lahul husna faqat mɔgɔ si tɛ yen ko i ka baara bɛɛ ka ɲi mais karamɔgɔw man ka mɔgɔw su ka kɛ ala kotali kan ko astaghfirullah wa ala kota minnu fana ni ala b'o yafa jɔn ye o ye min b'i ni ala cɛ seli waati dɔ tɛmɛn'i kan i m'o seli walima i selila retard la walima sun kɔnɔ ko dɔw y'i sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ fɔ jɔn ni ala cɛ an b'a isa ko k'o ye jurumu ye ni ala sɔnna mɔgɔ min ye man yasaw de don dɛ ni ala sɔnna mɔgɔ min ye ko a b'o yafa a ko a ma jɔn ni jɔn cɛ jurumu e ye ne muso tigɛ n kɔfɛ o jurumu sun kɔngɔ k'i fa o t'o yafa dɛ fo ala k'i jɔ ka n jɔ ko nin ka hakɛ minɛ e b'a fɔ ala ne tɛ nin dɔn ne yɛrɛ ma deli ka nin ye ɲɛ na o walima nin ka hakɛ minɛ ala nin kun ye ne ka mɔgɔ sɛbɛba de ye koyi nin kun bɛ ɲumanya yɛrɛ o kɛ ne ye ala b'a fɔ nin ka hakɛ minɛ ani muso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ la ilaha illallah muhammad rasulullah karamɔgɔw lahara ko tɛ o a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yan o jahanɛmɛ de bɛ kɛ lahara wallahi ala b'i dɔgɔya yan fo k'i sa i bɛ to hasidiya ni ɲɛngoya la yan i bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ hasidiya bolo ka tila ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ i dɔgɔyalen fana
ala y'o de fɔ mɔgɔ minnu ni Allahu Taala ye tiɲɛ minnu jigin n ka kuranɛ kɔnɔ ani n ka kandaw an kɛlen kɔ k'a walawala diɲɛ bɛɛ ye u k'a faamu a ko tigilamaw ala b'u danga wa yal'anuhumul la'inuna danganikɛla bɛɛ b'u danga mɛlɛkɛ dɔw bɛ ala bolo baara si t'o la ka tɔɲɔnikɛla danga mana ko karamɔgɔ minnu y'u da de ala ka tiɲɛ kan min jiginna kuranɛ kɔnɔ ka sɔrɔ a fɔra k'a fɔ diɲɛ bɛɛ de ko a kana siga dɛ ale ala b'u danga a ka mɛlɛkɛw b'u danga siga t'o la ala jɛ kɛ karamɔgɔw de ye ala ka homme de confiance ye siga t'o la olu don n'ambassadeur bɛ ala bolo karamɔgɔw de don olu don Allahu akbar maa bɛ se ka bonya olu ye o jasi cogo lajɛ Allahu akbar aidra ni dɔ fa ma sa o ka t'o saraka nɔfɛ faso duna faso nafolo cila dɔ o kɛlen ka villaw jɔ ala ka kuranɛ ba de bɛ taa ka taa yɛrɛ kɛ ye sagasogo bɛɛ kini na siga t'o la b'u kɔnɔ fa ka te min la ilaha illallah Allahu akbar zamzam Allahu akbar hali ni misiri kɛlɛ wolola ayiwa silamɛw a y'an dɛmɛ dɛ misiri fenêtre man ɲi fiɲɛ bi don alimami kan o b'a fɔ tan Allahu akbar law kana fil bumati khairun ma tarakaha sayat ni nafa kun bɛ gingi la dozo kun t'a to ye ka taa kungo kɔnɔ Allahu akbar t'a to ye n'i y'a ye ala y'aw kɛ tan ani nin de ka kan wala zamzamiyu wallahi anw de bɛ se ka faamaw bilasira kɛnɛ kan a filila faamaw a ta tɛ tiɲɛ ye yan a ye nin bila a ka nin kɛ siga t'o la I kelen don siranyɔrɔ b'a la wa marifa min b'u bolo o ta tɛ o a ye sɔrɔdasiw ɲininka ni min y'a ka marifa san sɔngɔ dɔn u t'a da dɔn an ka nisɔngɔw de don anw de y'a sigi siga t'o la an b'a f'u k'a ci an na dɛ an b'u k'a kɛ ka faso kuma bɔ Kulibali Allahu akbar o la anw de bɛ se ka tiɲɛ fɔ ministiriw ye anw de bɛ se ka tiɲɛ fɔ président de la république ye anw de bɛ se ka tiɲɛ fɔ gouverneur ye siga t'o la mais n'olu yɛrɛ tigɛra anw na dun o y'a bannen karamɔgɔw bɛ ŋunuma u tɛgɛ diyanen faamaw nɔfɛ faama min y'a bila e tɛgɛ fo k'i sa a tigɛlen b'i la siga t'o la o ye Wulibali yɛrɛ ye aw ka kuma bɛ mɛn min bilen o tɛmɛ yɔrɔ sisan n'i y'ala bila ala b'i bila karamɔgɔw an ka segin ala ma a kuma ma tɛmɛ dɛ sigei a banni jogo tiɲɛna jogo tiɲɛna mali coronna siga t'a la fo a k'a kɔrɔ bi Allahu akbar mais anw ye nin fɔ an ka faamaw ye dɛ ka donba bɛɛ an b'u ka cadeau di siga t'o la o bɛ kɛ Allahu akbar ne ma cadeau fila d'u ma o kelen ni e b'i yɛrɛ ye bi k'u ye faama ye a dɔ i fɔra dɔw kɔ i yɛrɛ taatɔ don sa siga ala wulibali don sa siga t'a la a ti yɛlɛma o ti kɛ o i b'i bɔ yen dɔ bɛ na siga t'a la o tuma na k'i to yen anw m'a fɔ i ka seli an m'a fɔ i ka su a fɔ ala tɛ yen o y'i kungo ye Wulibali mais faso y'i ma jɔ ko ye an bɛɛ ta don Allahu akbar o tiɲɛ tile kɛ ladiri ye a kana tajuru sara kɛ n'i kɛra faama ye dɔrɔn nafigi caman b'i kɛrɛfɛ siga t'a la olu b'u ka todonyɔrɔ ɲini de la siga t'o la u ni minnu man di ka kɔrɔ u b'a essayer ka tɔɔrɔ se olu ma faama kan k'a ɲɛ dayɛlɛ ka nin bɛɛ kɔlɔsi aidara Allahu akbar alors ni fanga ye baara kɛ tiɲɛ kan hali ni kafiri don ala b'a dɛmɛ kɛnɛ kan nka ni faama jɛngɛna ka d'a ka fanga na ne bɛ taa bi kɔni ne ko min ka n'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ nkalon don nkalonfin Allahu akbar tɔɲɔnikɛla n'ala ko a b'i yɛlɛmɛ seko n dama dɔn sigei a banni faamaw a kana tɔɲɔli kɛ an bɛ wele min da bi fanga ye a ye layidu min ta faso in sigili kama tiɲɛ kan jamana in ka lafiya a ka taa ɲɛ o ka to a kɔnɔ dɛ aidara ni maa o maa y'a hakili yɛlɛmɛ ala hakili tɛ yɛlɛmɛ dɛ o ti yɛlɛma i ni utum udna aidara ala ta y'o ye dɛ n'a seginna ko an bɛ na wala n'a ɲɛna an bɛ hɛrɛ k'aw ye n'a ye tɔɲɔli daminɛ an bɛ na sigei Wulibali faamaw a ye hinɛ faso la Allahu akbar
ay jamana minɛ n'a ɲɛ hɛrɛ ye Allahu akbar mais a kana minɛ ko min faso jɔ ka dɔw ta ci sigay n'o kɛra a man ɲi dɛ may ko bi ban koyi taw an bɛ bancogo ɲuman de ɲini wallahi mana an y'an ka jamana kalifa Ala ma Ala k'a kɔlɔsi amin amin ala so an b'o fɔ fanga ye oho an bɛ min tugu a la nam ne y'a kanu ka nin fɔ siɲɛ caman oho Ala kɛra ka kuma do sallallahu alaihi wasallam oho a ko jurumuba 5 bɛ yen oho jurumuba 5 nam ko Ala t'i lahara kɔnɔ o kiiri la sigay Allahu akbar k'a fɔ an k'a to Ala ma lahara bɛ ɲɛnabɔ Ɔhɔ. ayi jurumu 5 bɛ yen lahara ti kɔnɔ sigay o bɛ ban yan pewu Allahu akbar i bɛ sɔrɔ ka taa jahanama kɛ Allahu akbar a fɔlɔfɔlɔ kira ko cogo di a ko el-baghyu Allahu akbar a y'a janto n ka kuma ninnu na wallahi ninnu tɛ se an na koyi ay Ala t'i sɔn Allahu akbar barita fanga tɛ o Ayi. dalu ni dalu tɛ wala keneka an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ye ni Ala ye si ni kɛnɛya di nin silaseli tɔ an na a sɔrɔ ni Ala sɔnna ma yan'o cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye an ye hippodrome dɔlancitɛra ba kan an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara ale ka ashura kɛnɛ kan wala an bɛ Ala de deli a bɔra ka bilasiralikan minnu fɔ Ala k'an tulo kɛ tulo kunnandi ye k'u minɛ ka baara kɛ ni u ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan Sherif la jabaranin tɔgɔya la ka duwawu kɛ Ala k'an ka sa hɛrɛ caya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala ka chideme tinya